amunu be alaje mali kono mali ko ka mali kuna funi bolo siraw fe aw bala jira le fuli no ka da ka wakati chugo yaka ama fo aw bismillah bi aka kuna funi olu keneka kuna foni damela femi ka do ka fo projet ba do ko ni me ka labe abe fo min ko ni ma femi ko projet du groupe Yandra pour le Mali ni o ko ni Russie ka société ba min ko ni be no ale ko ni be fe ka investi ni o ko ni ka bara do ko ni buluda anga jamana ko na la femi ka do ka fo bara mun ko ni be talike sanu o bayele malla kata se kori o ko ni ma ani femi ka do ka fo produit pétrolier o lu ko ni o kama o ko ni me ka ala ni ko ni ke femi fédération de Russie o ni ka do ka fo anga jamana nyema olu koni me buludi nyogoma na wala sa ka se ka ni la yini ka se ka asigi se ka tugo ya mina anga jamana konnala anga jamana France fanga nyema général d'armée Assimi Goïta ale koni Bamako archevêque ba koni bismillah ani kenemi ka femi Mali chrétien dine nyema koni okumbe noni oye Jean Zerbo o ere koni sigi kunte dowere nyina kalanwuli kunfolo wakati o koni na anga jamana nyema koni tunye ayira ka foko nyina anga jamana gouvernement ale konte na sega aga demeta kanye shi femi chrétien la kolso munumi anga jamana koni ni o école catholique ye kada kan sawosa war kasabido bi anga jamana nyema koni minta gadi ni la kolso ko fulo deme o koni kasangani jamana koni chogo ya koni jamana nyema koni tunye ayira ka foku na seka o deme nga kofe uye abo ama kada kan ko nyina ta o koni chuna nga al nasor la feme ka ro ka fo deme mboli koni mi kama nyina san konte kada ka a chuna kasangani o keli koni chrétien dina ma koni ka nyema koni wila ka sianga jamana nyema koni ma wala sa obiseka feme ka ro ka fo fere koni soro o konya ula tugo mina ani ka seka anga jamana nyema koni fu akoni yeni wuli ka jomi ke ni ko koni na tugo ya mina MCA ni oye kasobo bay kasangani o koni gardien ka secrétaire général koni turuni ni oye commandant Daouda Konate koni ani ato nyonke Famusa Fomba muni re koni tunna utaga yoro la kele maseka do wa maire konti sega abisigi aka foki be yoro do kon foko ube yoro mi konna ore koni kama femi kasobo mbay re koni gardien u bela jaralien koni ne barabla do koni buluda min koni ndamne la bi octobre kalo kile muga ani kononton ko wakuti na baradamne ko fo ulu baranyon Daouda Konate ani Famusa Fomba ulu koni nyumanka segi kana tumana mina kata octobre kalo kile mugal flala kata bla akle muga ani wolo flala anga jamana faba konna la Bamako femi ye busho koni yeni o yeso gofire lawi olu koni tunye gerafu ke minye bara blaika uga dusuma kasa ya koni ira ani kasega la yeni koni ke anga jamana France fanga nyema o koni fe kada ka ira la ka Bamako faba konna la garabali wolon fla o koni mina wuli ka boy munu koni mina tasigi sana koraba ani karo ka fo zantikla fo kata se cathedrali o yoro o koni ma kasangani o konya o koni ye gerafu koni ke gerafu mi yere konna o klala ka segin ka so anga jamana nyema ulu koni ka la yini kelen koni ma ni ode ube jeni garabali nun koni wilinga uba la yini ke anga jamana nyema ufe halibi uka feme karo ka fo fere koni soro ni kunyo o koni na kasangani karo ka fo bagamara la wire koni nyema do ka foli koni ni oye Mamundu Abdoulaye Diallo ye akumara ay ayira ka fo ko anga jamana nyema o koni yini decision ita ka soro uma ulu nyini nga ufene aklina la oye kelen wa flala yere koni yemi yoro munu ko fola ko kata garabalu sigini oye zantigila sana koroba ani cathedrali yoro koni ko olu ka jamana faba femi dugu konna la kosobe mi yere konna bisega je uka activité olu konika ani karo ka fo uka bara koni ke chuko ya olu ka wa o ko fe me cathedrali yoro mi yere koni fora ayira la ka fo ko yoro ka doko ulanga hal nasoro anga jamanye ma koni barake kadaka uye furaji flash jo uye kabla unya wala sa ubiseka o yira de matuko na bakon konika jimi ko ota fan fe la fe wa o ko federali ko fe ko yoro mi yira la ula ku kata usiki uye ayira ka fo ko yoro la kolinte mi yere koni miseka ke fe mi farati baye kosobe bagamara la yere koni makada ka ayoro koni sécurité ba kontini o ila kanai o kama kubela ni kanga jamana nyema ofe o ko ofene ha aklina nunu ta ka ajate mina doni wala sa ubiseka feme karo ka fo juru koni yubanu uye doni chugo ya mina afola ko grabulu koni ka wuli uma bawo makada ka awuli kunte do wara jamana de ka la kana ko do koni o do uluti seka bawo manga ofene ku ka la yinu ulu jate mina doni
fɛn min ye région du Sahel ye ni o ye AES jamana kɔni Mali Burkina Faso Niger o ni ka dɔ ka fɔ Tchad jamana ni a bɛ fɔ o ma ko lac du Tchad olu kɔni tun bɛ Arabie Saoudite jamana kɔnɔna la ka saga ni octobre kalo tile 26 tɛmɛnen kɔni conférence dɔ senfɛ fɛn min ka dɔ ka fɔ ni jamana kɔfɛlen ninnu ministre kɔni tun bɛ yen nɔ ka d'a kan fɛn min organisation de la coopération islamique ni a bɛ fɔ o ma OCI ni o ye jɛkuluba dɔ ye min bɛ dɛmɛ silamɛya jɛkulu don ni ale kɔni bɛ dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin silamɛdenw olu kɔni ma u kɔni a yira k'a fɔ k'olu kɔni bɛna adamadenya dɛmɛ dɔw kɔni ta ka ɲɛsin fɛn min Nigeria jamana fo ka taa se Niger, Tchad, Cameroun, Burkina Faso ani an ka jamana ba Maliba ka sanga ni a ye maa minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la k'a sabu kɔni kɛ ni dekun olu kɔni ye u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na o kama kɛnɛ ninnu kan ni jamana kɔfɛlen ninnu bɛɛ lajɛlen ministre kɔni tun ye i sen don nin lajɛ in kɔni na. An ka jamana ministre min ka baara bɛnnen kɔni don malien minnu kɔni sigilen don jamana kɔ kan olu ka ko ɲɔgɔn ni o ye ministre des Maliens établis à l'extérieur et de l'intégration africaine Moussa Atayer ale kɔni ye sennabɔli kɛ kunungo ka taa maison des Maliens de l'extérieur o kɔnɔna la min kɔni bɛ ɲɛmakɔrɔ cité UNICEF kɔnɔna la ni o kɔni ye soba ye min kɔni jɔlen don an ka jamanadenw ye ni o ye malien minnu kɔni bɛ jamana kɔ kan na o kɔni na fɛn min kɛnɛ kan a kɔni bilasira la i ka dɔn k'a fɔ jɛkuluba dɔ kɔni fɛ ciden kuluba fɛ min yɛrɛ kɔni ye Union européenne pour le Sahel olu kɔni ka ciden kulu yɛrɛ kɔni fɛ min yɛrɛ kɔni kun ɲɛminɛlen don Emmanuela Del Rey ale yɛrɛ kɔni fɛ. Octobre kalo ni o talen do ka ɲɛsin bolodi ɲɔgɔn ma ale ni den kɛrɛfɛ kaleli o kama fɛn min ye BDMSA ni o kɔni an ka jamana kɔnɔna banquiba dɔ kɔni ye ale adamadenya dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin sɔrɔsi denbaya olu kɔni ma minnu kɔni sɔrɔsi minnu tora kɛlɛ daga la olu muso ani u denw kɔni ma dɛmɛ yɛrɛ kala ka bɛn ni octobre kalo tile 24 tɛmɛnen ye dɛmɛ min valeur bi ti jɔ sefa wari million 20 bɔɲanko kɔni na min bɛ tali kɛ malo ani tulu olu kɔni caman kɔni na u ye dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin i ka dɔn ka fɔ direction du service social des armées o yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni bɛna a tila i ka dɔn ka fɔ mɔgɔ kofɔlen ninnu o kɔni na. Ka sanga ni novembre kalo tile 4 kɔni fɔli ye ko o kɔni bɛna kɛ kalanwuli ye wa ko fosi tɛna se ka nin don kofɔlen kɔni bɔ a dɔgɔkɔrɔ o kama a ɲinina maa minnu kɔni bɛ lakɔliso kɔnɔna la u ka yɔrɔ olu kɔni labila cogoya min na an bɛ wagati min na i ko sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya bila cercle kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko maa minnu kɔni tun bɛ lakɔliso kɔnɔna la u bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra u bɛ ka bɔlu yɛrɛ kɔni daminɛ dɔw ta la u ɲɛma dugu fɛn min ka dɔn k'a fɔ solamanbalu kɔnɔ dɔw yɛrɛ kɔni ye tantiw siri dɔw ye buguw jɔ ka se ka don o kɔnɔ cogoya min na. Wagati min na i ko sisan jamana marabolo caman kɔnɔna la balofɛn dɔw yɛrɛ kɔni sɔngɔ balila ka yɛlɛ ni o bɛ tali kɛ tulu ni malo la ani ka dɔn k'a fɔ pomme de terre jaba o ni a ɲɔgɔnna caman na min yɛrɛ kɔni bɛ ka dekunba kɔni se nasanaw kɔni ma minnu bɛ dama kasili kɔni kɛ walasa sɔngɔw bɛ se ka jigin nka ni kɔni ye sugu kɔnɔ feerekɛlaw ɲininka olu kɔni bɛ u bɛ ka grossistes de kɔni jalaki nin ko in na ka d'a kan ko olu de b'a feere olu ma gɛrɛ la ni olu fana bɛna feere sugu kɔnɔ gɛrɛya la. An bɛ taa an songo cercle kɔnɔna la a yirala ka sanga ni alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 24 san 2024 an songo dugu min ni a bɛ f'o ma ko Dawogani o bɛ kilomètre 40 bɔɲanko ɲɔni ka don an songo dugu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko bandi ni o kɔni ye banbagaciw ni walima bin ka ni wele tigilamaw olu kɔni nana bin ni dugumaw kɔni kan ka u bolofɛn kɔni daraki u la nka tuma min na u ye u bolofɛnw daraki u la muso 2 kɔni bɛ u bina olu kɔni kan ka se ka ɲamaya kɔni ta ka olu kɔni sɛgɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni na u sɛbɛkɔrɔ joginna seereyaw ye a yira k'a fɔ ko ni muso kɔfɛlen ninnu kɔni taara ka taa n'u ye lapitaniso walasa ka se ka taa u furakɛ cogoya min na. An bɛ taa Kucala ka olu kɔni fɛ yen nɔ ka sanga ni sibiridon tɛmɛnen octobre kalo tile 26 fɛn min ye Kucala cercle sifinnakaw kɔni jɛra ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka adamadenya dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin maaw ma minnu kɔni bɛ dekun kɔnɔna la ni o kɔni bɛ tali kɛ fɛn min ye Kucala cercle fo ka taga se Kuɲana Yoro So Kɔnsegela ale ni Molobala dugu o kɔni ma ni sifinnakaw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn ka se ka wari fara ɲɔgɔn kan min taara jɔ fo sefa wari million 4 bɔɲanko la o million 4 na u kɔni ye o don balofɛn olu kɔnɔna min bɛ tali kɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ malo tɔni 6 walima sumasi tɔni 6 fo ka taa se spaghetti carton 80 kɔni ma ni o ye macaroni carton olu kɔni ye safinɛ carton 40 ani ka dɔn k'a fɔ eau de javel o carton 10 ale ni ka dɔn k'a fɔ sange 100 bɔɲanko o la. Hectare 1000 hectare 700 hectare 70 ɲina samiyaji kɔni ye cɛnni don o hakɛ de kɔnɔna la fɛn min ye Somɔnɔ ani Tɛnɛni commune kɔnɔna la ni o yɛrɛ bɛ san kɔni marabolo kɔnɔna la kunnafoniya kɔni dila ka sanga ni kunungo octobre kalo tile 28 kunnafoniya yɛrɛ kɔni dira chef sous secteur central de l'agriculture de San ale yɛrɛ kɔni fɛ.
amanga bi kunnafoniya kunce fait divers kɔnɔna la ni kunnafoniya bilala bɔlɔ sira sanfɛ an balimamuso dɔ de kɔni fɛ a ye a yira k'a fɔ ko fɛn min ye ale kɔrɔmuso a daga wuli terimuso o de kɔni nana ma ko karisa kungo bɛ n bolo i tɛ ɲama i ka farilafin dɔ di yan ni o kɔni ye gilikibaw ye walasa n bɛ se ka o don cogo min na ka taa n ka denwuli kɛnɛ sigi ni a ye ka da kan fɛn tɛ n bolo ka se ka denwuli kɛnɛ yɛrɛ kɔni sigi tuma min na a y'o fɔ daga wuli terimuso ye teriya kama ani ŋaniya jɛlenya kama a fana donna a ka finiw na a ka armoire kɔnɔna la a y'a ka gilikiba caman ta bazɛnw b'o la burudenw b'i la k'o di a terimuso ma a ka se ka taa a ka ɲaga sigi ni a ye cogoya min na tuma min na ni waleya in kɛra fa de nana don fɛn min k'a dɔn k'a fɔ ale kɔrɔmuso la ni o kɛra fini dibaga yɛrɛ kɔni ye min na u bolibolila ka don yɔrɔ caman na u taara se cɛ dɔ de kɔni ma ni ale bɛ fɔ Burkina marabolo kɔnɔna la o de kɔni y'a fɔ ye k'u ka sarakati dɔw kɔni bɔ saraka bɔlen kɔfɛ cɛ ye a yira k'a fɔ ko don dɔ la k'u bɛna bɛn ni fatɔ dɔ ye u bɛna muso in ka fini sɔrɔ u kana ko n'u y'a ye tuma min na u kana fila kɛ u ka sin ka fini bɔ fatɔmuso in kana u ka fini wɛrɛ don a kana tuma min na u seginna kana Bamako don dɔ la dɔgɔmuso in k'ale labɛnna a bɛ ka taa baarayɔrɔ la a balila ka fatɔmuso dɔ ye a y'a kɔrɔmuso ka fini dɔ ye a kana a ye fini in dɔn o yɔrɔ bɛɛ o yɔrɔ de la a jiginna ka maaw wele u y'a dɛmɛ u ye fini bɔ fatɔmuso kana tuma min na ka fini wɛrɛ don a la ale seginna kana so kana sɔrɔ a kɔrɔmuso dafalen don fosi tɛ a la ja daga wuli terimuso in de tun ye fini minɛ ka taa baara k'a don fatɔ kana ko adamaden an bɛɛ lajɛlen an ka farati sisan an ka kɔlɔsi da kan an bɛ wagati min na ko sisan maa ti ɲini jugu dɔn k'a yira k'a fɔ ko an ka sabali fana juguya b'a don ɲa a t'a dugujɛ ɲa fɛn min don nafa fosi tɛ a la ni Ala ye min kɛ mɔgɔ min ye kana o juguya o kama a y'o kɛ ko min na e t'o dɔn e fana ye min kɛ Ala la an bɛ se k'a fɔ maa si ma fɛn kɛ Ala la nka n'i ye ni ɲɔgɔnna ninnu kɛ a kɔni bɛ se ka i ni dabama kɔni cɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Mali kunnafoni bɔlɔsira lajɛbagaw aw tulo garizɛgɛ kɛra ni kunnafoniya ninnu de ye bi an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na ni aw bɛ fɛ a ka cakɛdaw ka lakodɔn a bɛ se k'aw sɔgɔ Mali kunnafoni direction commerciale la aw ka mɛn sini ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ kuma kɔnɔ Ala k'an ka jamana basigi.